Zaidu kule bamana de achefari. Zaidu isi gifo. Ntensi. Isi gifo. Ntensi. Nana kana kangari dai. Ikate metula. Ne batise kaki. Awo. Wulun soni ne wulu. Kani lafi. Kanke jugu sakui. Jien ka yelena. Kanke fale ka soro mbangi mo masa. Sabali isi mbideli. Sabali mbideli. Mbideli isi. Isi mbideli. Itele ki dagono kuma fone tatodo. Eflene ka mingeni. Hal ni ku yake nere. Mbake ni tugu ya ine. Nga. Wolo tinga bone. Wolo tinga bo. Banyuma ne bobe. Ni wolo bagadi. Ni sona. Babe nyefi. Kaso. Ikile kata jeyala. Ka segingana. Ne kon me mi fi. Mi ne lamu. Timala bi timala shini. Neti don bayi. Samu gani ko. Yani Bamako. Zaidu. Tiendo. Ne tara kito gele abal. Ngane nale mi fleni. O gele anyo ko ti soro bli. Ni madan. Yai. Ni kuzigire alaje. Zaidu, la megan famille. Ni bolo bagay ne ti foi ke tout la ti foi kal. Nyeji. Ne nyeji julu boy ko fe. Oje. Ne shu juli kashe ko fe. Zaidu. Zaidu. Baje. Neni ma mi fo bamanya kula. Adomala jede afo. Fokuma takanali. Yafo nakumbala. Dengo. Dori. Ya do mogoy ikande. Amandiye ka kanangolon fo. Ode ya to kuma na ochogola. Dori. Amena ni chogola tande. Samu ko aniko. Ambe ni chogola ta. Shano ne kunya fi enyana. Ngo nani nya dara fa kuma takan. Ngo shuma ko laha. Wani nya dara fa kuma takan. Nka dori ne nya dara fa kuma takan yoro mina. Nyinga mar fa boka jwala di. Ibado o yoro la mamina na wadori. John Zedi dina na teme marfa jwale ala. Nka ta don ne ya fayi. Marfa jwame mina ata don fiyo
ko y'ale mɔye ba ye nin kɛlen kinikini caman nana ne dusu la miiriya caman nana ne kunkolo la sabu ka d'a kan o ye fɛn dɔ de ye joli a tɛ kalon tigɛ abada dɔ ye e kɔni b'a kalama an mɛnna ka ko lakuru san 20 kɔ zedi ba anw kɛrɛfɛ yan a b'an mɔgɔmisɛnninw bɛɛ kɛ a b'an ka cilagɛlaw ni ci nɔgɔmanw bɛɛ kɛ an bɛna nin ko kɛ cogo di sisan dɔɔri Bajɛ ne yɛrɛ tun bɛ o ɲininkali segin e ma ne bɛna ɲininka an bɛna kɛ cogo di ayiwa sabula nin gindo dogolen fo san 20 ni kɔ o bɛɛ kɔfɛ ni kow nana ye tan ne kɔni de bɛ e ɲininka dɔɔri bamananw ko ni sa bɔra ka bere min to i bolo i b'o de kɛ k'a gosi o ye tiɲɛ bamanya n'i y'a mɛn bamanya kan de don wa bamanya ma sɔn kalon tigɛ ma fiyewu an kɔni ye fɛn dɔ dogo nka bi sera an b'a tiɲɛ de waasa an ka bamanya ka sabati waasa an kan ka k'an ta ye sinon an mɛnna ka nin ko in lakuru dɛ o kɛra ayiwa mais yala an bɛna kɛ di Fatumata bɛ dugu kɔnɔ yan n'an m'a ɲɛfɔ Zayidu ye o kuma ne kow nana goloba tuguni ka tɛmɛ nin kan don o ye tiɲɛ tigana tɛna juguya wa den ka tigana tɛna juguya wa walima a bɛ nɔgɔya de non a bɛ juguya ayiwa juguya ne kɔni ye min y'a la o ye o ye Bajɛ n ye kɔrɔfɔ faamu n bɛ taa o diyara n ye k'an bɛ so fo Naamu. k'an bɛ so fo Naamu an bɛ kɛ kɔfɛ Dore kɔni b'a bɛɛ kalama aba are tun na sira somɔgɔw bɛ sigiyɔrɔ bɛ ba ne nana ka kow ɲɛdɔn yanni kow ka ne ɲɛdɔn Zayidu ye jɔn ye sira Naam. waati tɛmɛna dugu in tun ye dugu dumanba n'i tun y'a bisi a tulu tun bɛ bɔ Kwake anula. ɛni kungo an ba Yala ngi ka ji sigi sisan wa. ayi i sɛgɛlen don i bɔra kungo la i sɛgɛn la ɲɔgɔn awɔ
Fatumata. Namu. Ne furu kanu. Awɔ. Fatumata ne y'a fɛ e ye ko ne e taara kungo la I kana mɛn jɔn ɲini sera nin na wa. Kɔ kɛ kana dimi sa fɔlɔfɔlɔ la lɔgɔ ɲini yɔrɔ kun ka surun nka sisan dɔgɔ ɲini yɔrɔ taara fo kɔfɛ o de ye mɛn. E yɛrɛ b'a dɔn ne e taara kungo la I ɲɛnafin de bɛ ne minɛ I m'a ye wa. I kana presse n bɛ taa n ko sisan k'an wɔsi k'i kasa bɔ n fɛ n bɛ sɔrɔ ka na n sigi an ka baro kɛ o bɛ bɛn o tɛ baasi ye ayiwa ne cɛ dun dɔri kɛ. Dɔri malankolon kɔni m'a ye kabini tile bɛɛ m'a ye nka n b'a dɔn cɛ min don su tɛ ban fiyewu n'a ma se yan. Ayiwa o na kɛ baro duman ye. Ayiwa n bɛna gabugu la. Ayiwa. Fatumata. A kɛra di. Ne furu nin kanu ne ko mun de bɛ se ka den kisi faso ka janfa jugu ma ka den kisi musow ka dabali jugu ma ka den kisi donkɔnɔ jugu ma ka den kisi ka bɔ maa jugu tɔɔrɔ ma. Fatumata. I y'o min f'o ye a fɔlɔ-fɔlɔ o ye den bangedon ye a filanan o ye dalakan ye a sabanan sa o ye wolomuso yɛrɛ ye ne bɛ se ka min fɔ a la o ye nin. Ne furu nin kanu an bɛna den min sɔrɔ nin ne bɛna nin dɔ kɛ diɲɛ maa ɲɛna yaasa ka den kisi faso kɔnɔ janfa. Alisu cɛkulu Dɔri kɔri ma anba Fatumata e kelen bɛ ka koja dɔ cɛkulu na yan dɛ k'a sen digidigi o ka di n ka cɛ ye koyi. Sigiyɔrɔ bɛ yen sigiyɔrɔ bɛ yen. Kɔri baasi t'i la. Anba ne kun hakili la ko Bintu ma sɔn k'a bolo bɔ I kana de sa. Ayi e kɔni b'a dɔn o tɛ o ne kɔni mana tile kɛ hali ni ma se yan e b'a dɔn kɔni ko sufɛ kɔni ko n bɛ na o. Ayiwa ne b'aw bila yan n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban. Ayi e bɛ taa o tuma kura tɛ yen na ko an bɛna kurako de kuma kɛ dɛ. Ayi aw tɛ se k'o kɛ yɛrɛ. Ok baasi tɛ. Dɔri denbaya bɛ di. Baasi tɛ yen. O diya n ye nɔ. Anba. O diya n ye nɔ bɛɛ. Kabini dugu jɛra ne ɲɛ kun ma da e kan. Kɔri man tɔɔrɔ kɔni tɛ. E kɔni b'a dɔn Bajɛ ka tile bɔ kɔrɔn fɛ ka taa bi tilebi fɛ ka su ko ka dugu jɛ n'i ma ne ye I b'a dɔn ko ye ko dɔ de kɔni ye ne fari de tun man di n na. E dun m'o fɔ ne ye dɔn. O ye tiɲɛ ye Bajɛ nka n filɛ yɔrɔ min na n jura koyi. Awɔ. I jura. N kɛra gɛjɛgɛjɛ. An bɛ danba fɔ o la an bɛ danba fɔ o la k'i kisi an ɲɔgɔn wɛrɛ ma.
Ina bi garsiya ni la. Ni garsiya di. Alhamdulillah. Nga. Niti foi ko ke nyana na. Benin dugudi. Nina ke sababu ye. Kanini furu nin kanu. Kanga ni furu nin kaja. Tama. Nina ke sababu ye. Kanyo famia bado neni ko ke che. Abarga Allah kala ko abargan tige famo fama barga ye. Benin. Aku mau di mana? Tama mita ni de belakang aja. Enggak? Nangklala enggak jignya lalakala. Mita uto fa lola kana dima. Wala tay kata mita ni bila. Awo. Ako yo obedanye de. Obeke mata obeke. Nga. Nintala. Mesuga ta tidola. Yala bebe. Fotumata ne baka nga fiya ngombe ta wotoro fa lola kana wala satama misa ninde kadabla o nti keto ka ado wara sugolo ntu ko ngi del jame ha aywa Sigida jineo. Aw ni nyantuma. Ne Fatmata e somi soro nyere la. Ko ne garsigelenu. Ne nana. Kanan kalfa awla. Kan deni kalfa awla. Ni den kera muso ye. Mba togo da ko sigi fe. Ngani den kera che. Ne
ne bɛ o tɔgɔ to aw yɛrɛ ma. I ka dalakan minɛna nka i den sera sanji 20 na a bɛ kɛ anw sigifɛnw ta ye. Ayiwa ne sɔnna yaasa den in na kisi faso kɔnɔ janfa ma a na kisi baso kɔnɔ janfa ma ne sɔnna. Famata. Non. Ayiwa ni wele baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Furu ɲɔgɔnya la o de bɛ anw cɛ sinon ne ma n fusa n'i ye maaya in ko den kelen na o la a ka kan furu kɔnɔ ni ko bɛ cɛ kunkan walima ni ko bɛ muso kunkan a ka kuma ɲɔgɔn ye nin bɛɛ fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ e kɔni b'a kalama maaya ye yɛrɛ labɛn ani yɛrɛ lakanda de o kɔnɔna na ne kan ka labɛn dɔw kɛ n bɔra dɔɔninbaw fɛ yen u ye fura dɔw di yan nin fɔkun ye min ye fura in koli waati kɔnɔna na ne man kan ka gɛrɛ e la kuma tɛ ka se furu bato ma furu ɲɔgɔnya de b'an cɛ a fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'an y'a f'i ɲɛna n'a bɛnn'i ma a fɔra banna ne bɛ n ka fura ko nka n'a ma bɛn e ma n bɛ fura koli bɔ a ma nka a kuntala ka jan dɔɔnin dɛ a bɛ taa fɔ kalo 6 ɲɔgɔn i wele kun ye nin de k'a da i kulo kan. Ayiwa ne furu nin kanu i ye n wele i y'o fɔ n ye o diyara n ye kosɛbɛ nka ne kɔni bolo baasi foyi t'a la kalo 6 tɛ foyi ye ni e lakanana yɔrɔ min na anw bɛɛ bɛ lakana yen nɔ jaati kalo 6 tɛ foyi ye ne bɛ diɲɛ i k'i ka fura ko i y'a mɛn. Famata nin diyara n ye nin diyara n ye i ka faamuyali ko ɲuman a diyara n ye fo ka s'a dan ne furu nin kanu o y'a bannen ye. o y'a bannen ye Famata. Ayiwa n bɛna gabuguda la. ayiwa t'i ka baara misɛnw. mana filala mana sabala n'i b'i ka subagaya la n'i b'i ka tirijuguya la n'i b'i ka ɲɛngoya la i k'a kɛ ka ne sen bɔ a la ne t'a dɔn i ye mɔgɔ min ye dɛ. Dori n'i y'a ye ne seginna ka na dugu in kɔnɔ yan nakun jɔnjɔn de bɛ ne la
ne ko mun kelen pe de y'i bila ka segin ka na dugu in kɔnɔ i ye bɛnkan tiɲɛ dɛ. Dori min bi fɔ ne ma o ka fɔ ne ma min bi kɛ ne la o ka kɛ ne la nka nakun jɔnjɔn de bɛ ne la dugu in kɔnɔ yan. ne ta y'ala worobilancila ye i y'a faamu. ne ma se ka e dɔn dɛ i ye tɛmɛsenna mɔgɔ de ye wa? n b'a dɔn i tɛ n dɔn nka ne kɔni bɛ e dɔn ne mago de b'i la. ayiwa n'an kun sera k'an sigi. Nice. Kene? Baasi tɛ n na. Awa. N den. I ye wolo kɛ wa? Ne ba ayi n ma wolo kɛ fɔlɔ. Ne ba sifin ka sijɛ lamɛn o ye kɔrɔlen ko ye an fɛ yan Bamanan. ne ma se ka i ka nin kɔrɔfɔ in faamu a ka di n ye k'i hakilina fɔ n ye n b'a faamuya cogoya min na. Nin kɛra ba dɔ de ye. Ba min bɛ kasi don o dogo a den nɔfɛ. Ne bɛ bɔ dugu in kɔnɔ yan waati min o y'a sɔrɔ e ka dɔgɔ. O y'a sɔrɔ i bɛ Bamanan kɔnɔ dugu in kɔnɔ yan. Maa min bɛ ne dɔn o maa dɔgɔyara. Ne ba kana kasi e den o dun ye jɔn ye? Ne den de ye Zayidu ye. Awɔ ne b'a dɔn bɛɛ diminen don ne kɔrɔ. Ne ba e ye min kɛ a man ɲɛ dɛ. Zayidu ye tɔɔrɔ ni ɲani min kɛ e kɔ yan Ala b'a dɔn o tɛ dɔwɛrɛ ye fo yanni Bamako cɛ dɔrɔn. N den ne b'a dɔn maa b'i teri sɔn bɛɛ ta f'a ka cɛɲa. O de y'a to n seri ma yan i ka n dɛmɛ. Ne ba ne y'i faamu e tɛ fɛ ka Zayidu ye wa? N'an taara nin taacogo la a tɛna an lamɛn cogo si la. I ka minɛnw di yan n k'u bila so kɔnɔ n bɛ taga kuma a fɛ. Nyama. Isi na katel dɛ. E dun bɛ ka taa min ta? Sunkalo. Kɛlɛ nege tɛ n na wa n dusu man di n na bi. Wa n hakili yɛrɛ t'i ka bi koyi. Nyama. Timba wɔsi kojugu i laban i bɛ bɔ i bakolo kan. I bɛ bin na dugu in kɔnɔ yan a b'i kɔnɔ k'a tɛ dabila a bɛ dabila koyi. N'i y'a mɛn i kan mɛn kadɔ sogo ma i gindo walima i tangara a ma sirili i ɲɛna de. Ci bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye koyi.
Dori Baje antile kwar man torati amba sumo be ni kun hakila ngwa an bena kan ko ala musanna tan ni kun anga nwanyo Ciedo otina surala sabula fo mota segina kana dugu in kono comment kan kisi comment kan tan ne re ɲɛ da a kan ne ye jatigɛ kɛ a mɛna ma ɲɔgɔn ye ne ko a yɛrɛ nakun ye jumɛn ye dugu in kɔnɔ dɛ denko nka ne kun ye Fatumata jate musobaw fɛ nko a bɛ se k'a dalakan timɛ a bɛ se k'a dalakan bato wa a bɛ se ka dalakan tɔpɔtɔ nka n fɔra n jigi kɔ Dori n fana bɛ min f'i ɲɛna n bɛ na n labɛn n'an ye Fatumata ye dugu in kɔnɔ yan fan o fan fɛ n b'a bila kiyama nin laharata ko kelen n b'a bila Baje a t'o kun bɔ sabula a nana ne yɛrɛ ne m'a ɲininka foyi la fɔlɔ i k'a to ni a nakun dɔnna ani min ka kan a tɛ kɛ ten o don o kun ye nakun ye nin diyara n ye n bɛ sira ɲini k'an bɛ so fo Naamu. k'an bɛ so fo Naamu. ani tile tu Nse Ɲɛma kɔri baasi tɛ yen baasi tɛ i sera ka teli dɛ tu kunnafoni dɔ bɛ dugu kɔnɔ o ye kunnafoni jumɛn Zayidu kɛ Zayidu mun ye Zayidu sɔrɔ foyi m'a sɔrɔ sunkalo ye mun k'a la sunkalo ma foyi k'a la pwɛ hɛ bocira bugurijɛ la dɛ muso dɔ de nana k'ale den ye Zayidu ye Gwalo awɔ ayi Ɲɛma ne ye kunnafoni min sɔrɔ ka da la wa ka tila ka danganiya fɛnɛ da kan ko Zayidu ba tɛ don ni dugu in kɔnɔ bilen a fɔ musokɔrɔba dɔ y'i kunkolo ɲagami kan kunkolo ɲagami wa a ye kuma min fɔ ne ye wa a ka kuma in bɛɛ ye tiɲɛ ye ne y'a ka minɛnw minɛ ka bila n ka so kɔnɔ n ko n bɛna Zayidu nɔfɛ wa n dun tɛ se ka kuma in fɔ Zayidu ye fo n k'a fɔ e ye Ɲɛma a fɔ musokɔrɔba in ɲɛna ko Zayidu taara dugu la k'i m'a ye ne tɛ se k'o fɔ dɛ sabula ne y'a fɔ a ye n ko n bɛna Zayidu nɔfɛ o de la ne y'a fɔ ye i k'a fɔ Zayidu ye fɛɛrɛ la Ɲɛma e ka taa n bɛ tila k'i sɔrɔ yen ayiwa a ko dun gɛlɛyara koyi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ayi n tɛ se ka kɛ Ma. Ne bɛ ka kunnafoniya dɔ mɛn dugu kɔnɔ ko muso dɔ seginna ka na dugu in kɔnɔ a tɔgɔ Fatumata ma i sigi n den i ye musoba tɔgɔ fɔ ye dɛ san 20 ni kɔ ne kasira musoba min nɔfɛ fo ka taa ne ɲɛ fiyɛ don dɔ kɛra nin dugu in na jiko gɛlɛya nana ka jiko gɛlɛya na dugutigi ye tabale gosi sanfɛ ko muso minnu ma deli ka jɛnɛya kɛ mun ma deli ka kulonkɛ a ka tafe bolo la k'olu k'u yɛrɛ yira muso fɔlɔ min y'a tigɛ kɔrɔta o de kɛra ni musoba in ye u ye ɲɔ d'a ma a y'o susu
k'a mugu bɔ k'a kɛ dɛgɛ ye ka di cɛgana mɔgɔ tan ma ani kɔrɔncɛ kulu min bɛ yen u taara pinɛ jeni na yen nɔ u ma tila pinɛ jeni na fewu fo san nana. An tile. Nse. Jɔn don? Madu de don. Madu somɔgɔ. Baasi foyi t'u la. Nse. Ba. Fatumata. Naamu. E ma tila fɔlɔ wa? Awɔ ne tilala. Ɔ na n ka taa. Ayiwa aw kana mɛn dɛ. Awɔ. An y'a mɛn maa tɛ mɛn. Ne ye joli min lasunɔgɔ k'e de y'o lamɔba ye ne b'a dɔn lamɔ tin ka bon ni wolo tin bi tɛmɛnen kɔfɛ Zeyibu na wele ko muso 2 cɛ den ne nakun tɛ ka Zeyidu minɛ i la dɛ ne nakun tɛ ka Zeyidu kumaniya i ma nka wolo tin a ka gɛlɛn ne bɛ yɔrɔ min na ne bɛ su kasi n bɛ tile kasi ne nakun ye wolodennin kelen ko de ye yaasa den na se ka ne dɔn ne yɛrɛ ka den dɔn o kama ne b'a dɔn fiyewu o ti ɲa ni ne ma tɛmɛ i ka sira fɛ Fatumata n taara ci fɔ Bajɛ ye nka a diminen don n t'i nakun dɔn n t'i tatuma dɔn nka ni mɔgɔ o mɔgɔ b'i la dugu in kɔnɔ ni ci o ci b'i bolo dugu in kɔnɔ i k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i ka segin sisan yanni ni Bajɛ ɲɛ ka kɛ 4 ye e bi Bajɛ dɔn ka tɛmɛ ne kan. Ndori ne mana segin nin kama koyi ne nana woloden ku de la ni cɛlasigi ma diya i la woloden makɔnɔ sigi bɛ diya i la ne ko n ta ye k'i tulo la sɔmi An tile ba.
clé. Tout. Une clé, tout. Tout. Autre maman là. Mingara tout. Sira. Ye ne ta bani bem. Ikomu. Otuma sungala munga tuguni. Sumara ma foyige. Ni nega sedu ko banene. Ko ka banwa. Mundu keradu. Sira. Zedu banene. Ko zedu bawa. E ma fone ya ko zedu bati sekinga na bleni. Ne afo. Ananare. Puni nega sedu ko bani. Tu. Musoi. Ne musoi. Ante zedu dugu. Sira. Akadi wolom sobe. Idinga gerela. Ne zedu la do magade. Ne ma wolo. Mi kalo korontoke. Ona na ko ate dama. Allah zedu dugu furero. Ai wolo bana na gaba. Musoye kuma fo. Ne zedu bayere. Mokote fliye jeli mi sunu. Tu idade. Eki idade. Ferabi sorala. Nemna ke chogodi. Eki idade bani. Ferabi sorani na sa. E koni ma do zedu be fe chugumi. Zedu ti swange evla katatu. Sira. Ere hina benela. Kafoni ane sera mane abane. Nene kele dintanye. Nina na dere mnewa. Nema kele kudo. Zurute zo matanga netoye. Zurute zo netoye. Zurute zo matanga netoye. Chana, iya cice mange. Kami ameda. Kan denu dayo. Korbashi kila. Bashi foi tena. Zairu. Je mangele. Fo alla bangu. Babi joro no di. En ne ganin je. Ani tu ganin je. Ka fa dono la ni mina ba. Sira,
o ye diyagoya de cɛ in bannen o ye diyagoya de an bɛ ala de deli sijan ni kɛnɛya ka dan bɛɛ ma n'o tɛ ni ne sara kɛ ni tutu ye o t'a bannen de ayi o si tɛ mun na wala n'a fɔra ko tu ye nin ladoliba in da e kan ka nin hinɛba in yira e la wa ka tila ka makari yira e la kɛ ni tu ka o jɛ bɛna fara abadan kɛcogo foyi t'o la n m'a fɔ saya dɛ nka n'o tɛ foyi tɛ don ne ni tu cɛ wala wa de i tɛ min kalama dɛ muso dɔ bɛ ka e ɲini k'ale den ye duguma bɛɛ b'a kalama wa o bɛɛ kɛlen don k'a dogo i la sira i bɛ ko min fɔ n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye ko muso bɛ ka ne ɲini k'a den de ye ne den wɛrɛ b'a bolo ne Zayidu tɛ woloba min b'a den nafili k'i mago bɔ a la o tɛ ne ba ye hali bi ne bɔra tu fɛ n ko ne taara tu sɔrɔ kasi la ko muso in bɔra e fɛ wa i ba don dɛ o kuma fɔlen dama wa n'o de don ne yɛrɛ t'i kɔnɔ bilen ne bɛ taa so kɛ sula ko ni ka so suwa mumi e kɔrɔkɛ taara o ma segin ka na bilen e fɛnɛ bɛ ne minɛ ne la ne kɔni ye kuma min nka ne m'a faamu mun de bɛ yen Zayidu i ba de nana ale ma ne minɛ ne la o tɛ ne ka ɲɛnɛmaya bannen tu i t'a to n ka kelen f'i ye wa ne Zayidu tɛ denmisɛnnin ye dɛ ka ne minɛ la ka taa min ni bolo ye daja a bɛ don nun kɔnɔ ne ba de y'i ye e de ye ne ladon ka kalan di ne ma ka kodɔn di ne ma ka faamuya di ne ma ka mɔgɔya di ne ma min nana muso de don ne ka bonya b'a yɔrɔ nka ne ba tɛ ne ba ye de o tɛ kasi yɛrɛ kun bɔ ne t'o ɲini faamu e k'i ka kɛsu ladon ne kan ka min kɛ san ne de b'o dɔn ne bolo moto ye Zayidu ko la mana fila la mana saba la n'i b'i ka subagaya la n'i b'i ka terijuguya la n'i b'i ka ɲɛngoya la i k'a kɛ ka ne sen bɔ a la ne t'a dɔn i ye mɔgɔ min ye dɛ
Basi. Basi. Toro sula. Basi tira. Toro sela. Mana kuma ko gele mbare bi. Ni fo. Oh. Antansi. Antansi. Okadi. Ma. Ne kama na gwani mbadi do. Ne cɛ fura ko dɔ daminɛ ko kalo 6 ni y'a kalo 3 ye jani fura ko in ka daminɛ o y'a sɔrɔ ne lajɔlen o tile 2 kɔnɔna na kɔnɔbara in tununa ne na pewu ne yɛrɛ ma foyi faamuya nka fura ko in a bɛ kalo 3 la bi kɔnɔbara in dun filɛ nin ye ka a kun bɔ tuguni ma ne kamana guanen no dɛ ne kɔni t'a dɔn ne b'a ko kɛ cogoya o cogoya la ne den e cɛ ta tɛ kɔnɔ ye ne cɛ ta ye kɔnɔ ye ne cɛ ta ye kana sira kana jɔrɔ i y'a mɛn kɛ ne den i bi sigɛ dɛ i bi sigɛ min dɔn i bi sigɛ yɛrɛ yɛrɛ wa i bɛ ɲani ma ne dalen b'a la n'i da ɲala k'i cɛ ta ye e cɛ ta ye i bɛ sigɛ i bɛ ɲani n y'a faamu n tɛ n dalen don a la n cɛ ta don ayiwa dɔnnibagaw fana b'a dɔn n cɛ ta don a bɛ kɛ hɛrɛ ma e ko ten a bɛ kɛ hɛrɛ ala k'a kɛ hɛrɛ i bɛ na ni mɔden fa ma tulonkɛ la ma n mago b'i ka dugawu de la n bɛna dugawu k'i ye ala k'i hɛrɛ k'i ɲɛ kira k'i hɛrɛ k'i ɲɛ ala k'i ta fanga donna ala k'i bolo 2 b'i kɔ hɛrɛ la ala k'o dugawu amina yarabi Dori? Bajɛ. Somɔgɔw bɛ di? Kori baasi t'i la? Denbaya don? Nba sigiyɔrɔ bɛ? Awɔ nin kɛrɛ i k'i sigi dutigi n'a sigiyɔrɔ kan i sigi dutigi sigiyɔrɔ. Bajɛ. Ne Bajɛ kɔni. Bajɛ e tɛ ɲuman kɛ o. Ne Bajɛ. N Dori jateminɛ min bɛ n bolo n ka so tile 2 in na. N'a ye miiri yɛrɛ fa ko bɛ jigin ne bɛ fura ko la nin y'a kalo 6 de i ka muso n'o ye Fama ta ye o lajɔlen do i ko mun jɔn bɛ nin kalama ne ale Fama ta a naani ne y'a ye dali mari masa ye Dori mɔgɔ teri sa don i tɛ sa abada nka mɔgɔ teri malodon o y'i malodon ye fasa ye n bɛ fɛ i ka kuma i ka muso fɛ Bajɛ n y'a mɛn n bɛna kuma n'a ye o bɛ diya n ye n nakun kun ye nin de ye baasi tɛ n bɛ sira ɲini o bɛ se ka kɛ an bɛ kɛ kɔfɛ n b'i fo Dori k'an m'u fo u n'a mɛn sɔgɔma don somɔgɔw bɛ e tɛ ne wele Fatumata ne y'i wele n'i y'a mɛn mɔgɔya yɛrɛ
a ɲuman muso Baja ye n wele a ye kɔrɔfɔ bɛɛ ɲɛfɔ n ye a ko n ma ko i lajɔlen don kɔnɔbara yɛrɛ kɔrɔbaya kama nka min kɛra yala nin ye kɛta ye wa Ndori den ye Baje ta ye ne kalena kɔmɔ la n kalena fasu la n kalena bulonna la den ye Baje ta de Baje bɔra n fɛ a ko n ma yan'a ka fura in koli daminɛ a y'i sigi ka fɛn bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna k'i ko k'a bɛ nin mun de la o kalo 6 kɔnɔna sigili e ma se k'o kun fo ka taa tulonkɛ kɛ Ndori n bɛna kuma in tiɲɛ f'i ɲɛna don min na Baje bɛ ne lasigi k'a ka fura la koli ko fɔ ne ɲɛna o don y'a sɔrɔ ne lajɔlen don n ko n b'a to ni kɔnɔbara in kɔrɔbayara n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna yaasa a na kɛ nisɔndiya ko ye a bolo nka balinako la o tile 2 kɔnɔbara tununa ne yɛrɛ la pewu a jiginna n kɔnɔ ko ni n tun y'a fɔ a ɲɛna ko kɔnɔbara bɛnna ka tila k'a fɔ a ye ko kɔnɔbara tɛ yen o dusukasi barika ka bɛ bonya kojugu nka nin waati in fana kɔnɔna na kɔnɔbara in nana bali ka poyi ne la tugun ne yɛrɛ kamana ganna o tɛ kalabanciya ye ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ne bi kuma n'a ye nka mɔgɔ tɛ se ka jɛnɛkɛla sutura dɛ f'i k'a dɔn ni min bɔra a la i yɛrɛ de y'a ɲini i y'a faamu wa n bi kuma n'a ye Latigi ne b'a dɔn e dalen don ne na su i dalen don ne na tile nka kɔnɔbara min filɛ ne la nin ne cɛ y'a yira k'a fɔ k'a ta tɛ den ye a ko a tɛ n fɛ a ko a tɛ n den fɛ ko ni yɔrɔ min ka di n ye ko n ka taa ye ko nka k'a tɛ n lebu Latigɛ ne ma sira lebu ɲɛ dɛ nka ni tinani ye min fɔ bama ɲɛkuruko la a dɔnbaga lajɛ y'a fɔ dɛ ne kɔni ni ala ye ɲuman bɔ ɲuman na ni ne tora a la ne m'o fɔ dɛ nka ni ne ɲuman bɔra a la ko den ɲuman bɔra a la Latigɛ ne bɛ taa ka den to yan ne bɛ taa Bamako Fatumata ne dalen di la n'a fɔra ko mɔgɔ k'i kale mɔgɔ kan yaasa ko ka se ka ɲɛnabɔ ne bɛ n kale e kan sabula n'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan mais nin ko in bɛɛ ye latigɛ ye jɔn tɛ taa k'i dakan to an k'a di Ala ma ne bɛ siran ɲini
Dori. An filɛ nin ye wala diɲɛ de kan. Dori. I b'a fɔ Fatumata ye. K'a ye malo. Fadenw cɛ la. A ye n kuma suli. Sara wɛrɛ ma kɛ Fatumata bolo. Fa ka ne sara ni ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni cɛ wɛrɛ ye. Dori. A fɔ Fatumata ɲɛna den min b'a kɔnɔ n'a jiginna den na a b'a kɔ don den ma n'a jɔ a kun tile 7 dafara a kana den lamɔ o kɔfɛ ka ne to ɲɛnamaya la dugu in kɔnɔ yan Fatumata sen kana don dugu in kɔnɔ n'o kɛra don min na n bɛ Fatumata n b'a faa hɔrɔn i man kan ka malo natɔ ye k'i sigi k'a kɔnɔ o ye ka kala de ye k'i ɲɛ turu a la ayiwa min bɛ ne bolo bi ka fɔ dalakan don Fatumata ka wuli a kana numa sen bila dingɛ kɔnɔ o ye an ka dalakan talen a b'a kɔ don dugu in fana na i ye kɔrɔfɔ mɛn wa n y'a mɛn Bajɛ ayiwa sinon Fatumata filɛ yan foyi ta ani ne cɛ sisan n'a jɛra yan n b'a kan tigɛ k'a joli kɛ dingɛ kɔnɔ fosi tɛ bɔ a la sabu a ye n malo faso ani bulonda la a ye n kuma suli n furu ɲɔgɔn ni n kanu ɲɔgɔn ni n badenw ɲɛna kɔrɔfɔ filɛ ye n'a tɛ fɛ a ka kan tigɛ a ka wuli min fɔra a ye a k'o kɛ Fatumata Bajɛ ko k'i ka wuli i k'i sen don dingɛ kɔnɔ a ye bɛnkan mɛn wa a mɛnna wa n'a mɛnna wuli k'a waleya i bɛ se k'i sen bɔ i bɛ se ka taga k'an b'u fo
Amba Dori, nana basi tɛ. Ne nana min ɲini fɛ. N'a ma ɲa, n bɛ segin. Zayidu bɔra an fɛ yen nɔ. A diminenba don. Ne b'i deli. I k'a kɛ I wolodenni kama ni o ye sunkalo ye. I k'a k'i furumuso kama. I ka taa ne bila Bajɛ fɛ yen. Timangata. Bajɛ, n ser'i ma. N'o y'a sɔrɔ an ka teriya ma kɛ teriɲɔgɔn sigi ye, san 20 ni kɔ an jɛra ka ginu caman kalifa ɲɔgɔn na. N'o ye tiɲɛ ye, a ka di n ye I ka Fatumata lamɛn. Dori. I y'a dɔn Fatumata ne ma deli k'a fɔ e ye tile kelen ko n y'a furu sa. O kɛra. Wa tile kelen ma deli k'a fɔ e ye ko n t'a fɛ. O ye tiɲɛ ye. Nka Fatumata ye ko de kɛ ko min ye faso ani bulonda tana ye. O n'i ye faso ni bulonda tana tiɲɛ, faso ni bulonda kelen de bɛ ko la tɔn in ma. O ko la tɔn de kɔnɔna na o tɛ ɲɛ fiyewu f'i k'i kɔ de don dugu ma. Dori, ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ foyi ma fɔ e kɔ. Sen bɛ don dingɛ kɔnɔ don min na walawala kan e kun bɛ yen. Tiɲɛ. Dalakan min taara e b'a kalama. Kosɛbɛ. Ne e nana bi ko delili dan y'a yɛrɛ ko ne ka Fatumata lamɛn. Ayiwa e gasi kama ne n'a lamɛn sa o. Ne furu min kama. E de m'a fɔ ko ne ka dugu bila wa? Awɔ. Hali ni e ko ko ne ni ne b'o bɔ ka di e ma. Kuma tɛ e ko ko ne ka dugu bila. E tɛ bamanan ye wa? Awɔ, ne ye bamanan ye. An Dori e dun? Ɔhɔn dɛrɛ, ne ye bamanan ye. Ayiwa. Bɛn kale n ka tafe bolo la. A ye Zayidu wele. Aw k'a lajɛ ne y'a sɔrɔ bamanan tɛ. N teri, an jɛra nin ye a san 20 ani kɔ de. Gino caman o donna an ni ɲɔgɔn cɛ. Ko caman tɛmɛna. O ko ninnu bɛɛ kɔfɛ, ni o kɔ falenna nin na, jɔn f'i k'a dɔn k'i ka ko bɛɛ bɛ Ala de bolo. Ni fɛn o fɛn ye jɔn sɔrɔ, o ye Ala ka latigɛ ye. Ne b'a ɲini fɛ i ka yafa Fatumata ma. Teriya kosɔn, jɛɲɔgɔnya kosɔn, balimaya kosɔn, sinjiya kosɔn. Dori. Fatumata ko k'an k'a filɛ n'a sɔrɔ Zɛyidu ye bamanan ye. Kosɛbɛ. O ka kɛ. An k'a kɛ ten. Awɔ. Ne bɛ taa. K'an bɛ so fɔ. Naamu. K'an bɛ so fɔ dɔn. Naamu. An bɛ kɛ kɔfɛ.
Anche. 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 Amba. Anche. Ali daba. Amba. Baje. Adodi. Amajukuya. Antu ya futu. Go zaidi bina. Na mtai. Atobo rula. Janya. Ai, furu pan. Aiwa. Te bashi. Sega to bwana. Yani baje kama. Baje. Nere bisirani. Ubike don. Mbifo ikawuli kadwana. Oh, angu benamika. Kasufu. Udu. Ndara. Zaidi. Ne b'aw bila yan han. O tɛ baasi ye. Awɔ. K'an bɛ se fo. I b'a dɛmɛ. Awɔ. A ka dɔ bɔ foro la. O tɛ baasi ye. An bɛ kɛ kɔfɛ. Awɔ. Jadu. Ni mina ya. Ameni tike. Amina kanya na tike la kana bengala. Awo nyame. Ha? Jadi? Nam. Ame soro de. Ayi. Mana so na kleba yire goshiu. O ki teke flata. Nda. Fuma gane teke la. Nyofan. Abana. Awa bana. Ita de anga to tike. Akan. Zedi. Ni jigna. Anya damna furu yoro mina ibi tibiri ibi sanaka mina sunsan kelen yini. Bashi. Ami sika to kanna yugo mina. Bashi tara.
kɔni tɛ ka i la n sen Baba je n'i ka kisɛw ta Zedi komi i ba cɛ ye ne o ne ko jumɛn ayi an ka kana ni kana ye Zozan taara ka to jɔn ko ala ji mina bɛ fɛ ka ne sɛgɛn dɛ Zedi baara kɛ baasi tɛ ji kɔni bɛ nka Baba je ji mina bɛ ka ne sɛgɛn o kuma e kulo tɛ mɛnni kɛ de ne kɔrɔfɔ min fɛ yen e m'o mɛn wa ji min bɛ yen o min tɔ fɔ ni e ye ne bugɔ ne t'a dɔn e bɛ kɛ den sultan min ye ne t'a dɔn e bɛ kɛ dangaden mɔdɛli min ye kuma bɛ fɛ e ye a tɛ fɛ e ye kan wɛrɛ la fɔ i yɛrɛ bɛ kan min mɛn hali bi i bɛ kan ka musokɔrɔba tɔ ma fiɲɛ tugun. Baba je ni ma lɛ ji mina bɛ ne ka kɛlɛ tiɲɛ Zedi ni min ɲɔgɔn musokolonden fila i ɲɛna i filanw bɛ tile ka sɛnɛ kɛ u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min i ma walan kelen ban fɔlɔ i bɛ kan na n tɔɔrɔ ni ji ko kuma ye n ko ji min bɛ yen n'i ko e k'a min fɔ n'i nana ne bugɔ awɔ i bɛna tɛgɛ de da ne ɲɛ kan o la ji min bɛ da e ma e b'a min n'o tɛ ne ne yɛrɛ n da don e da la e bɛ ko da de. Tɛ fugardenya yɛrɛ ya e bɛnna ne ɲɛ ne filɛ ka bɔ e la ne ye e bɛnna ne ɲɛ ne nana sɔrɔ e bɛ fa ye ne y'a daminɛ kɔfɛ ka na n kulen filɛ e la ne ye fugaruden e hakili la ko cɛbakɔrɔya ye ni o cogo de ye k'i yɛrɛ funufunu k'i. Baba jɛra ni mɔgɔ kɔni nana i ka ci kɛ ni minɛ k'a minɛ a ka kɛ i ka ji d'a ma. Na ne ye n da don e da la e bɛ fusa ne komi e mɔgɔ bɛ ka ne bugɔ de n bugɔ n'i ma n bugɔ n tigɛr'i la hɔrɔn na fo ka taa n to i kɔfɛ. Ne bɛ taa min so nka fɛn min ye k'i bugɔ ye i bugɔ bolo tɛ ne kun. Ka t'i min so wa a ma se o la i bɛ yiri kɔrɔ t'i min.
ne tɛ kan ka kɛ ngɛrɛn ye ka n yɛrɛ furu fara nin faamuna baman kamalen Kanto Bamako mba me dungo dugu ko ini Zaidu de be ɲɔgɔn na sanga ana ka wakati kɔnɔna na wa ko ti dɔ wɛrɛ ko yi ko muso nɔfɛ kɛlɛ tungalo eni Zaidu kan ka kɛlɛya ni musokɔrɔbaya kun tɛ e kun man ka nin kɛ ne la fiyewu ne ko e yɛrɛ ye jɔn i tɛ ne dɔn nka t'i fa ɲininka taa n dɔri ɲininka ko Fatumata ye jɔn ye a bɛ n f'i ɲɛna Ɲɛma i ce somɔgɔw bɛ kɔri basi t'i la awa i bɛ forosiyɛn de la bi ta ye bisiyɛn ye wa awɔ n bɛ ka n ka soda binw labɛn dɔɔnin tiɲɛna a binw cayara mɛnɛ ɲɛma kɛ dɔɔri kɛ a ye Zaidu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ɲɛna k'a daminɛ kabi Zaidu ba furu waati fo ka taa bila Zaidu bangeli la wa musokɔrɔba in bɛ tiɲɛ kan dɛ ne b'a fɛ i ka fara ne kan an ka taa musokɔrɔba in fɛ ye nin ye tiɲɛ dɛ wa musokɔrɔba in nalen min filɛ nin ye hali t'u bolo tɛna bɔ Zaidu ko la anw ne tun b'a faamu i ka kuma ye tiɲɛ n ko kabi ne ɲɛ dara musokɔrɔba in kan ne tora kini ani misi de la wallahi i b'a dɔn ko wolo tɛ galon tigɛ o ye tiɲɛ i b'a dɔn ko Zaidu woloba ye nin ye yɛrɛ de i b'a dɔn ni musokɔrɔba in sɛgɛnna sa san 20 i ni woloden tɛ ɲɔgɔn ye musokɔrɔba in sɛgɛnna o yɛrɛ de kama ne y'a ka minɛnw minɛ ka bila n fɛ yen ka sɔrɔ ka na n ko n bɛ kuma ɲɛfɔ e ye o ɲɛna nka galon mɛn o mɛn tiɲɛ b'a bi don dɔ la ne ko Zaidu dun Zaidu wa sɔgɔmada in na a bɔra yan ko a bɛ taa Bajɛ ka foro la ko ka dɔ bɔ u ka dakun na halisa m'a ye fɔlɔ basi t'a la an bɛ se ka taa musokɔrɔba fɛ yen sisan ayiwa n'i ko ten somɔgɔw bɛ di basi foyi tɛ yen tu tiɲɛ don ne nana n denko la ne nana Zaidu ko la nka nakun belebele ba wɛrɛ bɛ ne na min tɛ Zaidu ko ye sabu furu mana kɛ togo o togo ja b'a kɔnɔ don dɔ goya b'a kɔnɔ dɔw ka gɛlɛya a bɛ se ka taa fo san 30 la dɔw yɛrɛ ta a bɛ se ka taa fo san 20 o kama ne wulila ka na n ka furu ka na dilan tuguni Fatumata sira y'a bɛɛ ɲɛfɔ n ɲɛna e kun y'a kɛ cogo min na hali ni ne yɛrɛ kun don ne kun b'a kɛ ten tɔ de Zaidu yɛrɛ filɛ denmisɛnnin cɛ sirilen don Fatumata Ala ye furu diya n na nka a ma sɔn woloden na ne b'i deli i ka Zaidu to ne bolo
ni Zaidu bɔra ne ka ɲɛnɛmaya la n balo cogoya foyi tɛ ne la woloden tɛ n bolo a ye sɔn den kelen min na sabali k'o to n bolo tu i ɲana Zaidu ma nka ne fana ma kɛ Zaidu jugu ye dɛ sabu ni ne kun kɛra Zaidu jugu ye ne tun bɛ Zaidu faga de nka ne taara Zaidu bila yɔrɔ la n y'a wolo don min o tile 7 n taara a bila yɔrɔ la maa bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ min na yaasa a na ɲɛnamaya kɛ Ala y'o kɛ e ni furu cɛ ne bɛ aw barika da nka bi n fana bɛ layidu ta ye Zaidu y'i ta de fo ka su fo ka dugu jɛ hali ni ne bɛ Zaidu ci ni e t'u ma jɛ n'a ye wallahi n t'a ci i y'a faamu n b'o layidu ta ye bi kana kasi ne ka kuma faamuya o diyara n ye ne sira ta sira b'i bolo n b'i wele baasi la i bɛ tiɲɛ dɔn wa ayi n tɛ tiɲɛ dɔn bari dɔɔni ye dɔɔni ni n bɛ se k'a wolo n bɛ se k'a kuma n t'a dɔn i ye tiɲɛ fɔ nin ye tiɲɛ ye dɛ dɔɔni ye dɔɔni ye nka i bɛ se ka tiɲɛ da wa n bɛ se ka da ayiwa an b'i bolo k'a da ni ŋaniya jumɛn a da ni i yɛrɛ ma Bayero Musa Sulumana Maliju Kalki Bajara naam tiɲɛ banna tiɲɛ ni ye mun fɔ a ko ni ani faso ne ka denmisɛn dɔn t'a la ani n ka fitinin kalan na nin bɛ ka kuma fasotigi dɔ de kan a bɛ se ka kɛ gatigi ye a bɛ se ka kɛ kabilatigi ye a bɛ se ka kɛ dutigi ye dutigi min bɛ yen nɔ n'a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a niyata ye garisɛgɛ kelen Masa Sulumana nin bɛ ka kuma
a bɛ n'a fɔ kɔnɔbara fɛn datugulen garijɛgɛma fɛn min ka bon a ɲinibaga bolo ni masaya b'a la ni ye Maleju ni Solomana ci ɲɔgɔn na a bɛ kuma siyɔrɔ kan o b'a yira k'a fɔ nin ko in dilanna k'a datugu siyɔrɔso de la nin ye garijɛgɛ ko dɔ ye fɛn nafama wa n'an taara ka taa fasotigi ka so Bayaro ko ni ani faso denɲɔgɔn ni faso nin bɛ ka kuma cɛkɔrɔba kan cɛkɔrɔba min ni bɛ a den kan a yɛrɛ woloden kan a ko ni ani faso o ni faso den ani faso ko nin ye ko labɛnnen ye ko min dogora a datugulen don masa Solomana ye fɛn datugulen ye fɛn datugu y'a datugu k'a datugu jɔn ni jɔn y'a datugu fasotigi ani ko in datugulen n'an ye Bayaro ni Solomana ci ɲɔgɔn na k'a jigin a bɛ gariyan bɔ gariyan o ye laɲini fasotigi de ka laɲini kɛra fɛn ka datugu wa laɲini kɛra yɔrɔ jumɛn a laɲini kɛ a bɛ waleyalen u ye sira de don ni musolamɔgɔ in kɔrɔ k'a mabɔ parce que Maleju bɛ ka kuma o de kan ko nin tigi kɔni mabɔra kɛra faraɲɔgɔnya de nin laturu nin bɛ ka kuma dɛ fɛnmuso ni juguya nin ye musolamɔgɔw ka kamanagan ye kunna siri bɛ nin tigilamɔgɔ k'a ka bon kojugu fasotigi nin bɛ denko la nka denko in a ɲɛ dogolen don a ko ka ca a dabirilen don ko in datugulen mɛnna nka laturu bɛ ka kuma de ko in bɛna dayɛlɛ ala tɛmɛ ne kɔni ka denmisɛn dɔn t'a la o ye nin Zayidi hali bi a filakan ye i m'a ye Solomana ale wulila ka n'i da Adama ka so k'a fɔ ko in datugulen don Adama yɛrɛ fana tilara ka wuli ka na Solomana ka so k'i ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don nka ko in bɛ datugu don min ko nin ye nkalon de ye nkalon i ma Nunkɔrɔ ye Nunkɔrɔ nana Lawusana ka so a ko in datugura siyɔrɔ de la musolamɔgɔ in ka laɲini tun tɛ nka dakan de wulila a nɔfɛ nka a bɛna fɔ i ma ɛnzɛn ko in kuma bɛna kɛ sɔɔni mɔgɔ ka wuli tiɲɛ nɔfɛ yanni tiɲɛ ka wuli nɔfɛ ni ne tun bɛ nin tigi dɔn ne tun b'a fɔ a ye fasotigi in a bɛna segin a kɔ wa fasotigi in a bɛ ka munumunu laturu bɛ ka taamasiyɛn min yira e ni ne kɔni de bɛ yan o b'a jira ne tɛ fasotigi ye nka e kɔni bɔlen don gatigi fɛ laturu in bɛ ka kuma a bɛ ka taamasiyɛn kɔni bɛ ka munumunu cogo cogo a bɛ ka e de yira kuma tiɲɛ ye nin de ye nin bɛ ka kuma e yɛrɛ de kan bari tiɲɛ tɛna taa kuma ta fan si fɛ a bɛ na n'a ye yan de wa a ye nin kuma in minɛ e yɛrɛ de bolo Zayidi awɔ i ye dɔ ye nka hali bi a filakan ye Bajara dɔ kɛra karamɔgɔ Zayidi e k'a lajɛ hali bi Bajara kabi kunun o an bɛ nin ko kelen da la i ye marifa ci n na i ye n'a yɛlɛ yiri kan ka nɛgɛ kɛ k'i bɛ n tigɛ n'a ye dɔ kɛra laturu in bɛ ka kuma e de kan tigitigi cɔ ne bɛ taa so
o faamuya